Kaira Allah kira yawan agaira dare dare Muhammadu yawan mati Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira kaira Allah kira yawan agaira dare dare an bi ala tanu ka ala wale ɲuman dɔn ala min ye Muhamadu ci hinɛ kɔsɔn dafɛn bɛɛ lajɛlen ye kisi ni nɛɛma ko ɲini Alahu fɛ a ka kɛ cidenw lasɔn hɛrɛma yɛrɛ kan Muhamadu ko do ani a somɔgɔ sanumanw wajulu kɛnɛ kɔnɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an bi faaba kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Misabugu ka sanga ni alakiraba bangeli nisɔndiyali yirali ye an karamɔgɔ Abdurahmani Kɔnta laada don a bolo kalandenw ni jɛɲɔgɔnw ni balimasiraw u bɛ fara ɲɔgɔn kan ni ka ala barikada kɛnɛ sigi ka ɲɛsin Seydili Ujudi bangeli ma ɲinanta in laada timɛra ka bɛn février kalo san 2026 alisilamɛ jama ye kɛnɛ in seereya baara in nin donna ni maaba welelenw ka bisimilalikanw an ka jɛ an k'olu seereya ɲɔgɔn fɛ. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim. An bɛ bɛɛ don kirematoya na ka foli kɛ bɛɛ lajɛlen ne tɔgɔ ye Biye Baba Kulibali ne ye Yirimajɔ Dugukɔrɔ chef secrétaire donc Abdurahmani Kɔnta sera ma k'a ka Mabudu bɛ yen an ye a dɔn ala sira de fɛ an ye a dɔn diinɛ sira de fɛ donc ni a sera ma k'a fɔ k'a ka Mabudu bɛ yen a ka kan an kana bisimila n'o ye Yirimajɔ ye Mabudu kɛnɛ kan donc an bɛ ala de deli ala ka kɛnɛ sigi hɛrɛ la ala ka wuli hɛrɛ la fɛn fɛn y'a senbɔ a kɔnɔkɔrɔ ka yan sɔrɔ an b'a ɲini ala fɛ fɛn ma mun natɔ sɔrɔ kɔnɔ natɔ sɔrɔ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barika da dugutigi ko aw bisimila a ka dugu kɔnɔ ni minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kan bara malankolon ti na ya koyi n'u fɔra ye dɔ bɛna fɔ ko dɔ bi yan nɔ ko dulɔmina kun don ko dulɔmina don karamɔgɔ ne y'a ye yan sɔrɔ ayiwa ala mago bɛ ko dɔ de la ayiwa k'a bila sira ɲuman kan o la maa o maa ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan kabini maabaw la ayiwa ani ɲɛmaabaw ani mumini ɲumanw na ka bɔ duguw la dugu minnu n'an di kelen ye an di siya kelen ye ayiwa boso bi yan tarawelew bi yan ayiwa mɔgɔ wɛrɛw bi yan nɔ n'a ɲɔgɔnnaw dɔngɔnɔw bi yan ani siya wɛrɛw mais an bɛɛ nana fara ɲɔgɔn kan mun na nin yɔrɔ sanuma in na nin dugu barikama in na ayiwa alakira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam u ka bangeni de y'anw kafo o la n bɛ aw kana ɲini ni folikan ye folikan min b'a la n'a yɛlɛnna sanfɛ ana kɛ kalo ye kalo min nɔrɔyalen don n'a jiginna dugukolo sanfɛ ana kɛ tabi ye ayiwa bɛɛ bɛna tabi sɔrɔ folikan min n'a jiginna baw kɔnɔ an bɛ karamɔgɔw yɛrɛ fo ka cɛsiri la ni cɛsiri tɛ ni tigɛ dɛ a bɛ daminɛ don min na a bɛ daminɛ don min na o ni bi tɛ kelen ye kosɛbɛ hali bi an bɛ dugawu kɛ ala ka ko in ala ka jidi ala ka sankɔrɔta ala k'an kɛnɛya ala ka barika don an fɛ kɔrɔ an bɛ foli kɛ bɛɛ ye mɔgɔ sen y'a se yan i nana hɛrɛ la cogo min na ala k'i ɲuman sigi hɛrɛ la ten k'i b'a kanu kosɔn sali ala muhamadi kuma ma nɔgɔ ne ma ne b'a ta yan muso ne y'an kɔrɔmuso ye kɔ Jibiru y'an kɔrɔkɛ ye n'o denw ye a ja kanu ka maraniya d'a ma a diyara an ye a diyara anw ye cogo min ala k'a ja ala kira ye ten Daramani i kwanda Seko Mahi i kwanda Boso masa sɔrɔ zamani baba samaw aw kwanda aw kɛlen ka fɛn min daminɛ Yirimajɔ ala k'a k'aw ye sana yɛlɛ ye ala kana kɛ majigi ye a bɛ min ɲini ala fɛ hɛrɛ la ala k'a jidi fadenw min ɲini juguya la ala k'a kɛ hɛrɛ ye k'a yɛlɛmɛ k'a di aw n'olu ma a ka baara ala k'aw bolo mɛn na
a bɛ sana yɛlɛ min ɲini ala k'aw ta sanfɛ n'o ye fadi Musa ye a n'a badenkɛ a kɔrɔkɛ n'o ye Adi ye nin bɛɛ ye karamɔgɔ Zubairu fa kelen ɲɔgɔn ye a ba kelen ɲɔgɔn ani minnu jɛra ka sin kelen min ani minnu jɛra ka balimaya dilan ka sinjiya dilan arahimun mu'alaqatun takun man katawani katawallahu man wasalani wasalahu Allah diɲɛ don o don larisiw dugawu kɛ maa ye ala ka maa tugu ɲɔgɔnya ni hɛrɛ ye ka maa dɛmɛ ni hɛrɛ ye ka maa kanu ni hɛrɛ ye maa min ye balimaya tugu ɲɔgɔnya ni hɛrɛ ye diɲɛ don o don larisiw dugawu kɛ maa ye ni tɔɔrɔ ye ala k'i tigɛ maa min ye balimaya tigɛ ala k'an kisi a ma ma karamɔgɔ Zubairu a kɛra balimaw fɛ a balimaw kɛra a fɛ o de y'a to bi sera ngo denkɛ min bɛ kɛnɛ kan yan n'o y'a ka kalifa ye a Seydi Alhaji Sindali Kwanta Nakiri n'o y'a ɲɛ jɔyɔrɔ bi a fa nɔnɔ bila la nin kɛnɛ kan yan kulama fa'alahu jalil fa huwa al-jamil iza huwa al-jamil ni ala min kɛ wallahi o de kaɲi sabu ka daga ala kaɲi dɛ ala mena ko kɛ ala ka latigaw an bɛ tugu ale kɔ o latigɛ de kaɲi dɛ ni an fa ani an karamɔgɔ ani an ɲɛ jɔ yɔrɔ ani an ka nɔrɔ ta yɔrɔ n'o ye al-Imam Zubairu Kwanta ye Nakiri ka kuma n'a badenkɛ tɔgɔ ye a n'a balimakɛ a balima caman bɛ kɛnɛ kan yan bi nka kɛrɛnkɛrɛnya ma ni khalifa bi sɔrɔ Nakiri Zubairu la nin kɛnɛ in kan an b'a fɔ a badenkɛ de sigilen filɛ yan o de y'a tigi ye n'o ye Nakiri Yahaya ye ka bɔ Nakiri ka se yan nin cɛkɔrɔba in a bɛ se san 70 ma bi ka nin kɛnɛ in kɛrɛnkɛrɛn ka bɔ Nakiri ka na Bamakɔ yan a furancɛ b'a la dɛ a ko nka ɲinɛ mawuludu tɛ fɔ ale kɔ ka d'a kan a baden kɔrɔkɛ o ma se ka kɛnɛ sɔrɔ ale bɛna k'a tigi ye ni ala sɔnna ma a yɛrɛ balima caman bɛ kɛnɛ kan yan balima minnu kofɔra o dama tɛ o karamɔgɔ Zubairu dɔgɔ caman bɛ kɛnɛ kan yan Kwanda la wa a den caman bɛ kɛnɛ kan yan min de lasinali yɛrɛ lasinali a denkɛ kɔrɔba ye sango n y'a fɔ nin kɛnɛ in kan n ko lamunu na maa ba kelen min de dɔn ko Nakiri Zubairu denkɛ kɔrɔba wala ko a ka ko tigi nka ko yɛrɛ tigi min sango n'i y'a fɔ kɛnɛ kan ale yɛrɛ yan dɔrɔn ɲinɛ n'o ye lasinali tɔgɔ ye o la balima caman bɛ kɛnɛ kan yan ani min sigilen filɛ ɲɔgɔn kɔrɔ o ye Abdulkadiri Kwanta ye ale yɛrɛ san o san depuis baara in daminɛna an b'a fɔ ale de kɛra ko yɛrɛ tigi ye ka fara an bɛnakɛ minnu bi yan an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ barikada ka bɛɛ waliɲumandɔn yan ka ala deli baro in sigira hɛrɛ la yarabi ala k'a wuli hɛrɛ la ko in dabɔra ala de kama a dabɔra kira de kama a dabɔra maaɲumanko de kama a dabɔra o min kama an bɛ ala deli ala min ye Samuel Mujibu ye a hɛrɛ a n'a barika a n'a kɔrɔta ala k'a d'a ma alhamdulillah an bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen ye kɛnɛ sigibagaw bɛɛ lajɛlen ala kasi talen kɔfɛ ka bɔ yen ani kira Muhammadu alayhi wa salam folen kɔfɛ cɛ an ka cɛw bɛɛ lajɛlen folen kɔfɛ an bɛ foli kɛ naba kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen o ni kɛnɛ adadebagaw bɛɛ lajɛlen ye an nisɔndiyalen bɛ nin kɛnɛ in kan an bɛ kɛnɛ min kan n'o de ye kirako kɛnɛ ye n'o de ye mawuludu kɛnɛ ye n'o de ye silamɛya ɲɛda sanuyali kɛnɛ ye n'o de ye silamɛya ka jigisigi yɔrɔ kɛnɛ ye an b'o kɛnɛ de kan o kɛnɛ o tɛ se ka kɛ kɛnɛ lankolon ye maa lankolon fana tɛ sigi o kɛnɛ kan an tɛna kuma janya an tɛna wajulu kɛ an bɛ foli de kɛ ka barikada kɛ an balimaw ye an kanuɲɔgɔnw ye min ye an karamɔgɔw ye nakirikaw an b'u fɔ k'u barikada alhamdulilayi an bɛ nakiri dɔn an b'a faamuya ni cɛ ninnu fɛ ala kana an koli o la ala kɛ o kɛ an ye o bɔlenkɔrɔ kɔfɛ an bada alisilamɛw
fɛn min bɛ yen nɔ sa ɲinan ni ne kɔni bɛna kuma o kan namu o ye ni baaraw bɛna daminɛ an ka baara daminɛ ni waati min n'a bɛ fɛrɛ dɔɔni siga t'o la n'i ye soden kɛnɛ n'i y'a bila kɛnɛ na bana t'a la foyi tɛ a la k'a ka boli n'i tilala ka boli yɔrɔ kuru a bolo o kumana fɛ boli nege bɛ bɔ a la an b'a ye dɔnnibaw b'a fɛ ka fɛn fɔ fɛn bɛ n'a bɛ faamu mais a fɔli kɛnɛ o de tɛ nin ye o tɛ se ka faamu o bɔn ni kuma kuntigɛra kuma nege bɛ to kuma dɔnna na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni alisilamɛya ka foli ye bɛɛ lajɛlen fo ni barikada ka foli ye ka foli kɛ naba kelen kelen bɛɛ lajɛlen na nin baara min daminɛna ala k'a jidi ala k'a jidi n'a ka jidila ye balima mun ye nin daminɛ yarabi balimaya ala ma tora kalanbaw y'o fɔ ni maa min ye balimaya tugu ala ka juru tugu n'i y'a tigɛ i ye ala taala ka juru tigɛ ala ma sera o ma o mana fɛ balimaya ala k'a jidi cɛkɔrɔba ala ka si d'a ma kɛnɛya d'a ma an ba ɲumanw ala ka si d'u ma ka kɛnɛya d'u ma taaba mun taara ka nin ko in nege tura ala ka hinɛ na ka yafa k'u ma maa ma ye nafolo bɔ ka don nin ko in na dɔrɔmɛ kelen danfɛ an tɛ ɲinɛ olu kɔ olu de y'a diyala ye ya rabbi ala taala ka nafolo ala ka barika sigi a nɔ la ala kɛra hɔrɔma kosɔn an ka kalifaw hɔrɔma kosɔn sɔli ala mahamadu kɛrɛnkɛrɛnnen ɲana ka ne sababuya nin kɛnɛ in ka yan a sababu ye Abudramani Kɔnta ye nka ka wuli ka jɔ sisan ko n ka dakuruɲɛ fila fɔ o ye an balakaw ye Abudramani Kɔnta a bɛ muso minnu kala quartier in na yan olu de ye ne wuli ka ne jɔ ko n ka foli kɛ Abudramani Kɔnta la k'u b'a fo a ka cɛsiri la k'a fɔ a ka baara ɲumanw na sigi in na a b'olu kala ala ko la a b'a kɛ wariko kama a b'a kɛ sanuko kama a m'a kɛ foyi kama n'a yɛrɛ ka limaniya n'a ka hɔrɔnya ye o de olu ye ne wuli ka ne jɔ yan Yakare n'a jɛɲɔgɔnw olu de ye wuli ka jɔ nin kɛnɛ kan sisan o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ Abudramani yɛrɛ fo a ka kanu na a n'a ka sigiɲɔgɔnya na kabini an nana nin quartier in na yan an bɛ barika da ye hɔrɔnya ɲuman la ka barika da ye yɛrɛ dɔn la ka barika da ye sabali la ani maa maa jɛra yirimajɔ yan a bɔnjini ne ye bonya b'a fɛ sabali b'a bolo bisimilahi rahmani rahim an b'an ka kuma daminɛ ni Alahu taala subhanahu wa taala tɔgɔ barikama ye an bɛ sitanɛ gɛn ka bɔ an ka kɛnɛ kɔnɔ sitanɛ min ni Alahu subhanahu wa taala y'a farula keru ka bɔ a ka hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen ma an b'o foli kɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen ye ko assalamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatu bisimilahi rahmani rahim walanda bɛn bolo k'o fɔ o de an bɛ an ni fɛti la n'o de ye Muhamadu ye sallallahu alaihi wasallam a ye muso minnu furu a ka ɲɛnamaya kɔnɔ o ye muso 11 de a fɔlɔ Aishatu a filanan Sawudatu a sabanan Aishatu a naaninan Sofiyatu a duurunan Zeinabu a wɔɔrɔnan Umu Kulusumu Umu Salamata a wolonfilanan Zeinabu a seeginan Juweriyatu a kɔnɔntɔnnan Umu Abibatu a tannan Sofiyatu a 11nan Maimunatu n'u y'a ka kalanden a n'a ka gerebu Madame Tarawele Balakisa Kulubali ka bɔ Yirimajɔ Dugukɔrɔ Kalanbulon la n'o ye an bɛ Abudramani Kɔnta fo tiɲɛna kaba nana an ka sigida in na an bɛɛ bɔra kalama alhamdulilahi rabbil alamin an bɛ Ala fo k'a barikada an bɛ Abudramani Kɔnta ka kɛnɛ kan an sigiɲɔgɔn de don Abudramani mɔgɔ ɲɛnɛma don a y'an bonya sigi la a y'an karama a y'an n'an balimamuso min jɛna k'a daminɛ n'o ye Aramatulayi ye n balɔbɔ an bɛ foli k'a ye Ala k'a da yɔrɔ nɛɛma a y'an kɔ kiti min na Ala k'a nɔgɔya an n'a bɛ taa jɛ min na Ala k'a nɔgɔya an fana sigilen don ka don dɔ kɔnɔ dɛ ni mun bɛ yen don min na o ta de bɛ fɔ sisan kɔni an bɛ dugawu k'a ye Ala k'a da yɔrɔ kɛ hinɛ Ala ka yen fisaya ma ya ye Abudramani yɛrɛ Ala ka barika don a ka baara la Ala ka barika don a la sigiɲɔgɔnya ye hinɛ de hinɛ b'a ni ɲɔgɔn cɛ deli bɛ adamadenya bɛ an b'o foli k'a ye hali bi Ala k'a ka baara Ala k'a yiriwa Ala k'a ɲɛw mɛn ɲɔgɔn na sini kɛnɛ laban ɲuman Ala k'a d'an bɛɛ ma Ala k'o kɛ Ala kira kanu kosɔn sɔli ala Muhamadu wa sallam ne kɔni b'a ɲini Ala fɛ n'i y'a mɛn ko an ye diɲɛ sɔrɔ an y'a sɔrɔ Ala kira sababu de la Ala ye diɲɛ da Ala kira kama ka lahara da Ala kira kama
wa n b'a ɲini silamɛmuso bɛɛ lajɛlen fɛ cɛman ni musoman denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba jɔn i tɛ kɛ foyi ye ni alakira tɛ i tɛ ala sɔrɔ ni ma tɛmɛ alakira ka sira fɛ donc silamɛ bɛɛ lajɛlen kan ka mawuludu k'a minɛ i bolo fila la k'a ɲɛnamaya ko maa ka di ala ye cogo min n'a ka di alakira ye cogoya min na o de tun bɛ ne fɛ k'a fɔ bɛɛ lajɛlen salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa ji farida o ye 7 ye a fɔlɔ fɔlɔ i bɛ ŋaniya siri a filanan i ɲɛda kole a sabanan o ye tigɛ kole ka taa ɲɔgɔnkuru la a naaninan o ye kunkolo masayali ka taa kɔfɛ a duurunan i sen ko a wɔɔrɔnan k'a tereke a wolonfilanan k'a tereke. Alhamdulillahi n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na ne kun ye seliji farida 7 ba Yakubu bɔra k'o fɔ an ɲɛna cogo min na an k'a dɔn k'a fɔ ko karamɔgɔ bɛ k'an kala de k'a tɛ k'a nɛgɛ n'a sɔrɔ nɛgɛli kun don ba Yakubu tɛ se k'a jɔ jama ɲɛna k'a bɛ nin fɔ fo ka jɛ wuli mais a y'a jɔ k'a fɔ jɛgɛlɛya kɔnɔ a tila k'a fɔ ko mun na ko karamɔgɔ de y'an tigɛ la ko wa k'an b'a fɔ jama ɲɛna k'an b'a dɔn de wa an y'a jira fana k'an b'a dɔn de wa an bɛ ka tigɛ la fana de o kɔfɛ an bɛna seliji suna fɔ seliji fina o ye 8 ye seliji suna fɔlɔ o ye tɛgɛ fura koli a filanan o ye damu wurilen a sabanan o ye ji donnen nun na a naaninan k'a fiyɛ ka bɔ a duurunan ka kunkolo masayali lasegin a wɔɔrɔnan ka ji di u tulo la a wolonfilanan ka ji kurakuraya a seeginan ka seliji faridɔ dada ɲɔgɔn kan n'a fɔra ko a ji kurakuraya an bɛna o yɔrɔnin sen k'o yɔrɔnin fɔ dɔɔnin n'i ye kunkolo masaya ye i bɛna tulo de don sɔnni ka na tulo don dɔw bɛ kunkolo masaya dɔrɔn i b'a sɔrɔ u bɛ kunkolo masaya ni ji min u bɛ t'o de don tulo la o de man ka kɛ i bɛ kunkolo masayali min kɛ i bɛ tila k'i tɛgɛ bɔ k'a don jiri la tuguni ka tila ka na tulo don mais i bɛ maa caman u bɛ kunkolo masaya ka taa don tulo la k'a sɔrɔ a man ka kɛ ten nɔ tiɲɛ maa caman bɛ fili suna na u t'a dilan cogo dɔn maa caman bɛ siri farida la u t'a dilan cogo dɔn ne de ko a ma a ye wuli ka se an karamɔgɔ ma a b'a dɔn de a sigilen filɛ Abdramani Kɔnta n'i t'a dɔn t'a nɔfɛ a b'a f'i ɲɛna an karamɔgɔ don an bɛ waso n'a ye diɲɛ yɔrɔ bɛɛ a y'an kalan mun na a b'an kɔnɔ a ti bɔ an kɔnɔ an b'a fɔ k'a barikada fo la foli bɛ yen ni dan t'a la i n'a fɔ kuma dɔnna b'a fɔ cogo min na ko iza kana labuda min al-mauta fa min al-aybi an yamuta al-jibbar kiyɔrɔ ko ni cɛbakɔrɔ kɛra k'i bɛ sa de k'i man ka sira foyi ɲɛ bilen quoi sɔn saya ma de i k'e sɔn i ka jɛgɛla kan i ka sa ten tiɲɛ an b'an karamɔgɔ fo k'an barikada a bɛ waraba bɔ a bɛ mɔgɔ jɛ yɔrɔ bɔ a bɛ mɔgɔ ɲɛ jɔ yɔrɔ bɔ a bɛ mɔgɔ jigi fa a bɛ mɔgɔ kunna wolo yɔrɔ bɔ an b'a fɔ k'a barikada foli la ni Alahu subahanahu wa taala yɛrɛ bɛ taa foli min k'a ye alijinɛ kɔnɔ kiyama jɔn don la tiɲɛ. Alhamdulillahi rabbil alamin an karamɔgɔw ye ɲɔgɔn falen ni kɛnɛ sanuma in kɔnɔ an ka jɛ an ka karamɔgɔw ka bilasiralikanw lamɛn an bɛ Ala deli an bɛ jamana min kɔnɔ basigi nɔgɔya jolibɔn min bɛ Ala ka taa n'a ye ka na ni hɛrɛ ye ka na ni cɛbɛ ye ka na ni kanbɛ ye an badenkɛ min fɛnɛ ka bɔ min ye an wele mawuludu la n'o ye Nakiri an ka sɛkuba o denkɛ Kɔnta sisan yanni n ka kuma mikoro la n y'a ɲininka fɔlɔ ni mɔgɔ ye ɲininkali kɛ ɲininkalikɛla tɛ fili mawuludu a tako 4 o tuma an bɛ 4 de la o an b'a ɲini Ala fɛ si hɛrɛma Ala k'o di an n'a ma a y'a fɔ amin ni kɛnɛya Ala k'o di an n'a ma garizigɛ ɲuman sanima camanba Ala k'o di an n'a ma a bɛ baara min na Sheikh Tijani ka baara don a bɛ baara min na Sheikh Ibrahima ka baara don a bɛ baara min na Sheikh Mansur Sheikh Larabi Sheikh Mahi olu ka baara don an karamɔgɔ n'an ka Sheikh ba ka bɔ Abidjan n'a kumana 13h waati n'o ye Sheikh Tijani ka ambassadeur Sheikh Kairawani a ko n'an sera yan ko k'a ka foli lase a n'a ka duwawu don jama bɛɛ lajɛlen ma n'o ye Sheikh Tijani ka kalandenw ye ne fana ko n ko yanni n ka don kuma la ni Ala sɔnna an bɛ o foli ni o bonya n b'o lase fɔlɔ an bɛ sɔrɔ k'an ka laada lakile garibu kɛ ni Baba Jalo mankan don an tɛmɛna yɔrɔ caman na an tɛmɛna basi caman na an bɛ yɔrɔ jumɛn sɛgɛrɛ la kanu an bɛ ka kanu de sɛgɛrɛ o y'an se yan n'o tɛ ne y'a sɔrɔ minnu bɛ mikoro la olu bɛ se ka waajuli kɛ fo k'a ɲa k'a kɛ k'a diya fo ka taa tile bin u tɛ dɔ da dɔ kan a dɔnni b'u la a fɔda ɲuman fana b'u bolo nka sa kanu de ye ne fana se yan o tuma an bɛ Ala deli Ala ka kanu to o tuma an bɛɛ ka jɛ ka Fatiha ni
salatul fati nɔrɔ ɲɔgɔn na k'an ka laɲini bɛɛ don a kɔnɔ mawuludu in a ta fanga bɛ minnu bolo a fanba ye an balakaw de ye a fanba ye an balakaw de ye musow ni cɛ ye ba tan di o b'a sɔrɔ musow ye ba 100 bɔ ni cɛw ye ba 20 di o b'a sɔrɔ musow ye miliyɔn bɔ ala kira yɛrɛ ka ko a nana maa fɔlɔfɔlɔ min joli kɛra ka diinɛ in dɛmɛ cɛ tɛ koyi muso don maa fɔlɔfɔlɔ min bolo wari bɔra k'a don ala kira bolo cɛ tɛ koyi muso don an ba Khadija cɛw sɔrɔla ka fara musow kan kelen kelen fila fila o tuma n'i ye koba ye jamana in kɔnɔ ala ko ni musow t'a la dɔrɔn bɔ a la o mana don min na o bɛ san sɔrɔ o mana don min na o bɛ ɲɛta sɔrɔ o mana hali an karamɔgɔ parle ko ɲuman min filɛ n'i y'a sɛgɛsɛgɛ min ye basa in d'a ma ani k'a kala wari di muso don n'ale ma ta fɔ min bɛ ne yɛrɛ la muso de ye nin di ne ma dɛ o tuma an karamɔgɔ ni musow tanuna o ka n'i tɔɔrɔ e baw de don ni musow tanuna o ka n'i tɔɔrɔ i tɛnɛmusow don i balimamusow don o bɛɛ bɔlen kɔ a la i ye zaamɛ min dun k'i kɔnɔ fa sisan cɛ m'a daga sigi dɛ ou bien tɔnjɔn de dun. N'i ko alakira ko o kosɛbɛ maa minnu bɛ alakira ko fɔ ani a wajulikɛlabaw ani a zikirudalaw i n'olu dama ye a kɛnɛ kan inshallah rabbi an b'a fɔ ko wele de sera nin bɛɛ ma a bɛɛ minnu ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa sallam an karamɔgɔlakaw bɛ yan kɔntan ninnu an b'a fɔ ma ko ka barika kanu na an b'a dɔn k'u ye dɔnnibaw de ye kosɛbɛ kɛ dɔnniba a sɛbɛnma min bɛ ala ko alakira ko la ale b'a ɲɔgɔnna wele de ye a bɛ ɲinɛ a yɛrɛ kɔ wallahi ka sɔrɔ cɛ minnu bɛ yan ninnu kɛlen bɛ se ka micro minɛ hali u ka kalandenw fo sini sɔgɔma mais ka maaw dɔ wele fo quartier ani quartier ba ko jikɔrɔnɛ ACI o k'anw kana dɔ fɔ alakira la bal an b'a fɔ u y'anw wele ni kanu de ye an fana nana o kanu de jaabi an karamɔgɔ Sheikh Baba Umar Jallo o kosɛbɛ su ani tile jɛ min b'an cɛ a bɛ san 30 jɛ bɔ alhamdulillah rabbil alamin ala ko alakira ko sallallahu alaihi wasallam sisan ale wula a bɛ ka taa Dirisa Haidara olu sigilen bɛ k'ale makɔnɔ k'a bɛ taa dɔ fɔ alakira kan anw sigilen bɛ yan sisan o waati kelen na anw bɛ taama sira yɛrɛ de la anw fɛ ka escale de kɛ yan wallahi wele ani bonya min kama an wele n'an y'a absenté a bɛ an yɛrɛ marqué parce que an balimakɛ a ye jigin danga ala kama o kɔfɛ alakira kanu n b'a fɛ i ka ye kɛnɛ kan dɔrɔn anw nana o bonyanba segin de la sisan anw ka taa mukadamu kosɛbɛ bajaga kɛnɛ sigilen bɛ ka anw makɔnɔ kabini anw ma se yan u bɛ ka anw wele telefɔni na k'anw bɛ niveau jumɛn o ka taa anw kun bɛ sira la o ne ko n k'u ka makɔnɔ k'an bɛ sira la n'an bɛna wuli waati min an b'a f'u ye an balimakɛ an nana wele de jaabi wallahi an b'a fɔ ko ɲinifɛn k'a sɔrɔla o de ye alhamdulillah rabbil alamin ayi micro kan ma nati baasi ko yɛrɛ tɛ dumuni ko yɛrɛ tɛ an b'a fɔ ko Abdurahman i kɔrɔ ani balimaw an b'a fɔ ko ɲinifɛn sɔrɔla waati min kɛnɛ sigira ko alakira sallallahu alaihi wasallam bajo Aminata ɲɔgɔnyebali e nana ko alakira wa e nana alakira de la ne yɛrɛ nana ko alakira wa maa min nana ko alakira u tigi k'u tigɛ kɔrɔta n ka ye an fɔ alhamdulillahi rabbil alamin a ma mɛn koyi muso de bɛ k'a fɔ koyi ni maa min ye ala barikada ala b'a ka hɛrɛ bɛɛ d'i ma ni maa min suru sara e yɛrɛ ka dugawu bɛ suru sara a fɔ alhamdulillahi rabbil alamin karamɔgɔ filɛ baasi kɔrɔ olu de bɛ k'a fɔ koyi ne ma fɔ an ka yafara koyi muso de bɛ k'a fɔ koyi ala ko wa ista'zana rabbukum la in shakartum la azidannakum ni maa min ye ala barikada suratu Ibrahima kɔnɔ ko ni maa min y'ale ala barikada k'ale bi ji di wa ma bikum min ni'matin fa min Allah wa in ta'uddu ni'mata Allah la tuhsuha alhamdulillahi rabbil alamin an faw bɛ kɛnɛ kan an baw bɛ kɛnɛ kan an tɛnɛmusow bɛ kɛnɛ kan an kɔrɔw bɛ kɛnɛ kan ka fara kanuba jama caman kan sabu min y'an fara ɲɔgɔn kan bi sibiri in na min bɛnna tubabu kalo tile 7 ma n'o ye février kalo ye a bɛnna sunkalo mangɔnɔ tile 18 ma jatekɛla dɔw ka jate la o ye ala tanu ye o ye nisɔndiya ye o ye ala barikada ye o ye ala waleɲuman dɔn ye anw ka bi dugu jɛ ni alakira ko ye
an silamɛ lama ka silamɛ jama fana wele olu ka sɔn fana k'u ka ciw to yen k'u ka problèmew to yen k'u ka ɲɛnamaya lama tɔw bɛɛ lajɛlen to yen tiɲɛna o y'a nisɔndiya kojugu a nisɔndiyaw ka ca a nisɔndiyaw ka bon hala bɛɛ tɛ se ka fɔ o la an bɛ foli daminɛ yɔrɔ jumɛn kɛrɛnkɛrɛnma an ka musokɔrɔba ɲuman n'o ye Aramatu Bagayogo n'an kun b'a wele Balɔgɔ salongo ni mawuludi nga an y'a ka folikanw lase tiɲɛna ale ka folikan b'an bolo de waati bɛɛ an filɛ baara in min na k'a ɲɛ an bolo nin sigiyɔrɔ ninnu na ale sababu b'o la awa taalen fana i b'a fɔ k'o de bonyana ka tɛmɛ a yɛrɛ kun bɛ tuma min a denw Balɔgɔ fatu ni bi cɛ o bɛ ka kow kɛ ne ye fo n bɛ n yɛrɛ ɲininka hali n'a minnu ma ɲɔgɔn ye ɲɛ ni ɲɛ n'u bɛ jamana wɛrɛ Balɔgɔ fatulen kɔfɛ o bɛɛ ye ne ka numéro ɲini o bɛ hɛrɛ de kɛɲɛ fɔ a dan a bɛɛ bɛ kɛ diinɛ ko kama hali sisan nin basi min filɛ n'o ye basi bulalaman ye Balɔgɔ den dɔ kama ne ye nin basi in sɔrɔ ka wari ci direct ko an ka basi san parce que an bɛ diinɛ baara min na an mago bɛ s'a ma a tɛ tɛmɛ o kan awa an bɛ sufɛ wajulu minnu kɛ Laylatul Qadri Ashura Mawlud Nabawi an b'o sufɛ wajulu minnu kɛ fɛn o fɛn bɛ kɛ a bɛ musaka caman ko an ka kɛ dɛmɛ ye diinɛ ko don ale min bɛ kɔ kan a tɔgɔ ye ko Muhamadu mais o b'a wele ko Bɛnɔgɔ mais ne n'ale yɛrɛ ɲɛ ma ɲɔgɔn ye farikoloya la fɔlɔ ale k'a fɔ nin y'a photo yɛrɛ yɛrɛ ye n bɛ se k'a fɔ ne tɛ se k'a jira a kɔni bɛ se ka ne ka photo ye o la o ye kanu kama ye a bɛɛ sɔrɔla Balɔgɔ in de sababu la awa ale balima tɔ minnu fana bɛ yan a baden kɔrɔkɛ min bɛ yan n'o ye Yaku ye Yaku bɛ Ɲamakɔrɔ de mais waati bɛɛ Yaku bɛ moto de ta ka na tile ne fɛ wala hali su fɛ a bɛ na an bɛ te min sa ka baden i b'a fɔ fa kelen ba kelenw bɛ cogo min an bɛ ten de awa balimamuso minnu fana bɛ yan ka ta n na la ka se mama ma ka se maja ma ka taa kunjɛ aja la o min ye lagare ye o kelen kelen bɛɛ bɛ te u n'u ka musoya ne b'u bolo i n'a fɔ balimakɛ simiɲɔgɔn bɛ cogo min u bɛ ka ne minɛ ten olu dama tɛ koyi fo ka se hali u balima wɛrɛw ma u bɛ muso ninnu furu bɛ du minnu kɔnɔ n bɛ u du ninnu kɔnɔ ten a bonya fanga bonyana koyi mais nin bɛɛ ye Balɔgɔ de sababu ye ala ni diinɛ ko sababuya fana o bɛɛ bɛ taa kunjɛ Alakira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam o la nisɔndiya foliw b'an bolo a ka ca Balɔgɔ balima minnu fana bɛ yan a kɔrɔmusow olu denw a n'a dɔgɔmuso dɔw olu denw o bɛɛ b'u cogo kelen na mawuludu in na o bɛɛ ye bonya caman caman kɛ o bɛɛ kɔfɛ an ka ɲinɛ mawuludu denfaya dira min ma n'o ye parɛnya ye karamɔgɔ Konate salanko mawuludu ɲɛkɔrɔ Balɔgɔ ye ne wele a ko karamɔgɔ n bɛ fɛ an balimakɛ min b'an kɛrɛfɛ yan n'o ye karamɔgɔ ye kabini mawuludu siɲɛ fɔlɔ a bɛna kɛnɛw kan wa ala ko ka d'a ye a kun ka di ne y'an ka mawuludu denfaya d'a ma o y'a sɔrɔ tiɲɛ na ne yɛrɛ kun ma k'u ŋaniya ni n terikɛ ye n'o ye Fuseni Sanogo ye ne y'o fɔ a ko tiɲɛ na n'a dira o ma kaban ko san wɛrɛ bɛ yen k'an ka dugawu kɛ o kumaw de tɛmɛna ni ɲɔgɔn cɛ o ŋaniya de y'a to ɲinɛ an ye denfaya ta ka di karamɔgɔ ma ne b'o de fɔ denfaya ninnu ni denbaya ninnu wariko tɛ koyi wariko tɛ k'a fɔ se dɔ de b'i ye o kama tɛ kanu kow de don ala ko ka di minnu ye an b'a ɲɛsin olu de ma minnu fana kɛra an fɛ ka gɛrɛ an na an b'a dɔn ko in ka d'u ye a bɛ di olu de ma hali n'a y'a sɔrɔ an n'u ka jɛ ti waati jan jɛ ye wala alhamdulillah an bɛ ala fo k'ala barikada ka karamɔgɔ yɛrɛ fo kɛnɛ in kan alhamdulillah n'an bɔra yen an bɛ basolakaw fo an yɛrɛ bamuso n'o ye Fatimatu Kumare ni bɛɛ b'a wele ko Funɛ Funɛ tɔgɔ ninnu n'i y'a tɔgɔ asulu ɲini Fatimatu de don alhamdulillah ale balimaw balimakɛw la balimamusow la depuis mawuludu in siɲɛ fɔlɔ maa t'a kalama k'a fɔ a bɛ yen mais an taara bonya f'u ye don min a fɛn o fɛn bɛ Bamakɔ yan Badalabugu o bɛɛ lajɛlen di ne na a cɛw la a musow la denmisɛnw n'a maakɔrɔbaw la k'a ta o don la ɲinan bɛ mawuludu siɲɛ 4nan ma siɲɛ 3 fɛn o fɛn kɛra ka tɛmɛ a kelen kelen bɛɛ la i b'a sɔrɔ san o san u ka naba de ka ca ka tɛmɛ san tɛmɛnen kan o la
ñine mawludu nisoja wɛrɛw b'a kɔnɔ n'o ye mawludu siɲɛ 4nan ye ala y'o bɛɛ san ma san min ni ne yɛrɛ si bi dafa san 40 la o san 40 o nisoja ka bon fo ka tɛmɛ alakira muhamadu ala y'a ci a si san 40 la o la o yɔrɔ la ali kuranɛ kɔnɔ ala bi kuma adamaden ka ɲɛnamaya kan k'a ta dilando ye bamuso kɔnɔ i bɛna farikoloya sɔrɔ cogo min o dilancogo ninnu parce que bangedenw ma i bɛna fɛnw ye dɔɔni dɔɔni hakili bɛna dɔɔni i bɛna fanga sɔrɔ i b'i wuli maa lama i bɛ to la i b'i sigi i bɛ to ka ŋunuma i bɛ to o la f'i bɛ wuli k'i jɔ i b'i sen ta 1 2 f'i bɛ taa taama i bɛ to o la k'i bɛna taa don denmisɛnya girinkajɔw kɔnɔ k'i bɛ to o la f'i bɛna taa kɛ kamalen k'i ka kamalen dafa awa k'u bɛ taa dafa tuma min o b'a sɔrɔ i sera san 40 de ma ala b'a fɔ ten o kumana o y'a sɔrɔ maa min bɛ ala ko la jɔyɔrɔ dɔw bɛ yen ala b'olu d'i ma o san 40 kɔnɔ wa n'ala sɔnna ka ne ka mawludu sigilen o san 4nan bɛnna ne ka san 40 ma o nisɔndiya kama n ko n bɛ denbaya di n ba ka mɔgɔw ma olu ye bɛnnakaw ye baaralakaw don a bɛɛ b'a la an ye min kɛrɛnkɛrɛn n'a ye o de ye an bɛnbamuso ye ne ye bɛnba haja ye mɔgɔ caman bɛ a bɛ se ka di minnu ma mais mun n'an y'ale fana kɛrɛnkɛrɛn n'a ye o ye ko n'a tɛmɛsira ye jama ka ca ni kɔni k'i bɛ dɔ kɛ a ye i bɛ dɔ de sugandi a kun mana da fɛn o fɛn ma an b'a dɔn o kelen don alhamdulilayi ale fana ye wulikajɔ sugu bɛɛ kɛ comme n'an ye kuma in fɔ a ye don min a b'a ɲɛɲini an fɛ kuma bɛɛ an ka to k'a kow kɛcogow ɲɛfɔ a ye a bɛ se ka ɲɛ cogo di a ye wulikajɔw kɛ a ye taa ni ka seginw kɛ yanni badalabugu cɛ yanni mawuludu in ka se an b'a fɔ k'a barikada k'a waleɲuman dɔn o kuma na folikan minnu bɛ yan o ka ca an ye balɔbɔ ka mɔgɔw fo a denw na a balimaw la o caman bi kɛnɛ kan o ye bonya caman kɛ ale ni mawuludu in na an ye misi min faga balɔbɔ denkɛ de y'a to faransi ka wari caman fo an ka misi san n'a ye Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar walilahi alhamdu o kuma na ka se tɔ minnu bɛ yan o bɛɛ ye musakaw kɛ hali bi nin sigiyɔrɔ in na o dɔw nana wariw di fo an ka fara fɛnw kan a ka di olu ye a ka ɲɛ de o bamuso tun bɛ place min na olu bɛ fɛ ka jɔ yen awa o b'a jɔyɔrɔ in na dɛ hali bi an ka taa n'an taara an bɛ se n'an taara an bɛ se wala naba fɛn o fɛn bɛ kɛnɛ kan alhamdulilayi rabbil alamin o yɔrɔ la an bɛ dɔɔnin fɔ mawuludu kan ka bɔ an bɛna alakira de ko fɔ alakira ye jɔnni ye n balima alisilamu a lajɛ i ka alakira dɔn n'i tɛ alakira dɔn alakira de tun ye cɛ ye cɛ min ni muso ma ɲɔgɔnna sɔrɔ ɲɛnamaya in kɔnɔ aw fo ka se buru fiyɛli ma muso tɛ alakira ɲɔgɔnna bange alakira tun ye cɛ ye ala y'a da k'a da ŋo ɲɛ danŋo bi ɲɛ ni diɲɛ fɛn o fɛn a bɛɛ kun dafa mɛ alakira muhamadu la sallallahu alaihi wasallam nka o danŋo ɲumanya ninnu kɔfɛ alakira tun ye maa ye a sabalilen don a muɲulen don a majigilen don a bɛ jɛ ni fɛn bɛɛ ye ni fɛn o fɛn k'a la alakira kun tɛ dimi n'a dimina o de bɛ dɔ fara a ka nisɔndiya kan alakira kun bɛ ten o tuma na e bɛ cogo di ne bɛ cogo di e min ko i bɛ alakira fɛ ne min ko n bɛ alakira fɛ o tuma na an ka alakira ka histoire dɔn sabali an ka se k'u ta alakira nɔ na yɛrɛ majigi an ka se k'u ta alakira nɔ na an ka yɛrɛ bonya duloki an k'u bɔ an yɛrɛ kan na an ka yɛrɛ majigi n'i yɛrɛ majigi ala bɛ kɔrɔta o de la an ka cɛkɔrɔba dɔ b'an fɛ quartier kɔnɔ yan dɔnnibaa kangaran don n'o ye usaju Jɔpu ye Ibrahim Jɔpu a bɛ to k'a fɔ an ye a ko ne ma ko kɔntan min y'i koja ne ye ka tɛmɛ i ka fɛn bɛɛ kan o de y'i ka yɛrɛ majigi ye a ko parce que ne y'a ye dɔnni kitabuw la ko juru 2 de bɛ adamaden kan na kelen o bɛ mɛlɛkɛ dɔ bolo o mɛlɛkɛ in bɛ sanfɛ kelen o bɛ mɛlɛkɛ dɔ bolo o bɛ dugukolo jukɔrɔ n'i y'i yɛrɛ yanga dɔrɔn ala b'a fɔ duguma mɛlɛkɛ in k'i ka juru in sama i bɛ majigi i tɛ bonya sɔrɔ diɲɛ yɔrɔ i yɛrɛ bolo k'i ka fisa minnu ye olu ɲɛ t'i la yɛrɛ nka ko n'i y'i yɛrɛ majigi tuma min k'i b'i yɛrɛ suli ala b'a fɔ sanfɛ mɛlɛkɛ in ma karisa ka juru in sama a ka yanga n'a yangara a b'i ye a ko kɔntan o de y'i kojan ye a bɛ nin de fɔ ne ye o tuma na o yɛrɛ majigi an b'u ta ala kɛra ka kuma n'o de la ani sabaliw o n'a ɲɔgɔnna caman o la kɛlɛ dɔ senfɛ ala kɛra ka kabako caman kɛra an b'o kɛ ka an ka mawuludu kuma datugu ala kɛra kunkankumaw la o ye kɛlɛ jumɛn ye gazwatul ahzab
kuranɛ bɛ suran dɔ tɔgɔ fɔ suran in bɛ yen ko suratul ahzab a bɛ kɛlɛ min tɔgɔ fɔ kɛlɛ in bɛ wele ko gazwatu khandak o kɔrɔ ye alakira ni sahabaw ye wulikajɔ min kɛ kɛlɛ in kɔnɔ ka dingɛba tigɛ dingɛ min ka dun ni mɔgɔ jiginna kɔnɔ i tɛ k'i pan ka bɔ awa ni k'i b'a pan k'a kunna sago i bɛ bɛn a kɔnɔ i tɛ se mais alakira ni sahabaw de ye nin ɲɔgɔnna dingɛ tigɛ ka madina donda geren walasa kɛlɛdenw kana don madina kɛlɛden minnu labɛn mɛ yahudiya jamakuluw la kɛlɛden minnu labɛn mɛ bolisɔnna jamakuluw la kɛlɛden minnu labɛn mɛ minnu ko ndi foyi la a groupement bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan ka kɛlɛ labɛn alakira kama ani sahaba u bɛ madina k'u bɛ taa madina ko ban alakira kelen kama ko munna a bɛ ka bolisɔnko de fɔ k'u bɔ a la o kumana a bɛ ka yahudiya fɔ k'u bɔ a la a bɛ ka chrétienya fɔ k'u bɔ a la an k'a yɛrɛ ka ko ban n'o kɛra silamɛya kuma bɛ bila o kumana kɛlɛ in nana madina minɛ kuma min alakira ye sahabaw ka hakilina ɲini a n'a ka nin kodɔnba in a ye sahabaw fara ɲɔgɔn kan sahabaw ko muhamadu n'i ko min anw ko ten nka kɛlɛ in a ti ɲɛ ni fɛlɛ tɛ parce que an ti s'a kɔrɔ kɛlɛkɛla maa waa joli don magan yɛrɛ maa waa naani de bɔra kafiriw la alakira ni sahabaw kama aw kabila wɛrɛ mɔgɔw bɔra olu fana ka ca u ye yahudiya jamaw fana bɔra olu fana ka ca olu ye u nana madina entouré o kumana kɛlɛ in an fanga tɛ s'a kɔrɔ sahaba dɔw bɛ yen ko Salman el Farsi ale ko Muhamad ne kɔni bɛ min dɔn anw ka jamana na n'o ye Persi ye ni kɛlɛ ye dugu minɛ dugu b'a dɔn a tɛ se kɛlɛ min kɔrɔ an bɛ dingɛba de tigɛ k'an ka dugu kooli n'o kɛra kɛlɛdenw tɛ se ka don an kan o yɔrɔnin bɛ alakira ko nin hakilina ɲuman an ka wuli arabuw kɔni anw de nin kɛlɛ fɛlɛ sugu in dɔn nka an bɛna dɔn nin sen nka a dun dɔnna dɛ o ye dingɛ in seginni daminɛ tuma min ala ye cɛw fara ɲɔgɔn kan cɛ tan o cɛ tan a bɛ nɔngɔnyɛ 40 suma ka di olu ma aw bɛ diɲɛ o la dingɛ belebeleba de don k'a segin k'a dun yan o yɔrɔ ninnu don a bɛɛ ye farama yɔrɔw de ye a dingɛ seginni ma ja dɛ n ko don dɔ alakira ni sahabaw bɛ to nin dingɛ segin in na u bɛ tile 3 kɛ u tɛ dumuni sɔrɔ ka dun kuma tɛ ji ma nka u bɛra u bɛ baara la aw baara kɛ yɔrɔ in na alakira muhamadu yɛrɛ bɛ yen k'a sɔrɔ sahabaw kɛmɛ k'u ni d'a ma u ka fɛn bɛɛ y'a ta ye nka a yɛrɛ bɛ fara u kan ka dingɛ in segin o taara t'o la sahabaw taara se dingɛ kɔnɔna fara belebeleba dɔ taara yen n'u ye marteau fara a kan marteau ninnu bɛ ci n'o ye pigaji kɛ k'a cagi pigaji ninnu bɛ ngɔlɔ a bɛna kɛ cogo di dingɛ in dun kan ka segin de o yɔrɔ la o ko nin ko ye solution tɛ nin na o la alakira Muhamad Seydina Muhamad Seydul Arabi wal Ajam a yɛrɛ y'a a kan jalamɔgɔ bɔ k'a cɛsiri o fara in ye ne yɛrɛ nin yɔrɔ ye Seydina Muhamad ye marton ta ka pigaji ta n'o ye sɔli ye a jigi sɛmɛlen ala la a ni falen ala la a jiginna dingɛ kɔnɔ sahabaw bɛ ka Seydina Muhamadu ni pigaji ye dingɛ kɔnɔ jama bɛ ɲɛma o jɔn bɛ k'a lajɛ nin ye kabako caman ye ha mais ni y'an ka maabaw ye bi a bɛ est ce que a bɛ kɛ ten a ka gɛlɛn a ka gɛlɛn mana alakira jiginna a ye marton ta n'o ye pigaji ye a y'a yanga a ko Allahu Akbar a ye marton jigi a ye pigaji jigi n'u min ye fara in fankelen cira o yɔrɔnin bɛ nɔrɔ dɔ poyira o la i y'a dɔn n'i ye nɛgɛ fara kunna tasuma mɔɲɔ bɛ seri nka ko tasuma mɔɲɔ in bonyana maa o maa bɛ a bɛɛ y'a ye o yɔrɔnin bɛ ala ko nɔrɔ min bɔra pigaji ninnu na ko ala ye duguba dɔ dayɛlɛli di ne ma o ye Sami dugu ye olu dun ye dugubaw de ye o don o tɛ se ka kɛlɛ nka ala ko dugu in dira ale ma k'a fɔ a bɛ kɛ ale ta ye don nataw la alakira tilala ka pigaji yanga k'a fara in kunna siɲɛ filanan na yelen wɛrɛ poyira a ko Allahu Akbar a ko yelen in min bɔra Alahu Taala y'a fɔ n ye a ko a ye dugu dɔ dayɛlɛli di ma dugu min n'a bɛ f'o ma ko Persi n'o ye Farsi ye awa masakɛ ka palais ala y'a bɛɛ jira n na nin jɔ yɔrɔ in na n bɛ k'a lajɛ yelen in kama a ye siɲɛ sabanan kɛ yɔrɔ min Allahu Akbar a ko nin jɔ yɔrɔ in na yelen min bɔra pigaji ninnu na n y'a ye Sɔn'a n'o ye Yemɛni ye Yemɛni capitale ye Sɔn'a ye o don palais dilan bɛ o yɔrɔw la magankaw yɛrɛw t'u so kalama yɛrɛ tellement o cɛ ka ɲi nka ko n ye Sɔn'a palais ye a kɔgɔbolo cɛ ɲumanw o jɛmanw
ala ko ko ya fana dayele kile di ma be ke salama jamana idona tawla o kuma na we kabako chamai min bangina sahaba wi ala kira ka kabarewla gazwatul ahzab kenaka o kelen kuma ukacha ala kira ka kabako chaman kera dundo musudo kerai ale sogodo tobi ayra fabi jamana ngoma fa ale sugo min dla atara ala kira nofe sugo ndu sugo berete ay malo min tobi ka kala ko fle na fo klo fla nyogona kata ala kira nofe sallallahu alaihi wasallam kasa ya sahaba bi barala dumunite akwa bi fe muhammadu kelen ngana akama dama wela fe kana dumuni ndu o yoroni be ala kira gazwatu khanda ku chebe wele ka tama bakeli ko dimini min lebana ne kelen sega tadum ka o to enu kara ne au jamba ani jamatara tara dimini re mi re dimini to bi ale molara ne bolo ne bine surprise ke kelen ni dumini ni ma dama ni jama bay na le ni de jama bode abna ke molo ay o yoroni mi ala kra ka barka kama ma bakeli ni komin nana o ye malo klo fla nyona tobli o ya dunga fa fuga dumini to toyi ala kra barka kama ala kra duwdo de kala ku daji tu dumini na Allahu akbar takbir Allahu akbar summa takbir Allahu akbar we kama ko doywa kama ko wara be minga bo wi muso do fana kere ale benga na ayara chabi dinga segi yorayna ale tamaro bule kele nyonata am fe ka denga ta di uluma atemeno ala kra sigilena ala kra ko fendi men bi bulu ko tamaro do naga dota anana ni tamaro yi ala kra e doni nda tamaro ina ka fini fenze ka kaka ngo tamaro de tora bi bugun e ba ko ka be ka poy ka do golo jukoro en no be ka ko fitinunde ala kra e minga ka yara sahaba wala ngo ala kra de ta surnali ke al qiyama Allah taala nyekoro do mi ni mashit se ka kuma mashit se ki nyekoro ka kibi famle jatige ni yere ni fe e ko de ala kra muhammad sallallahu alaihi wasallam ko no kelen sirala ka ko wara munun ngara akwa ko kacha abang nala suryani mi o kera ala kera ka sahaba do no ya yere binake de no ya burange asadullah al-ghalib sidna ali karamallahu wajhahu abi talib dinge ale fanani kafiri do karla nyona kele zewo joni amru bun abdudin alenne amru bun abdu wuddi na kariñona cugodi amru bun abdu wuddi ku yecce aka fari amse kelela fanga bala atisra anja jolendo ale ya ye dingen mi ngara sababu yi parce que kala dew na se ala karaga dingen segini makuma mi kala dew na kuma ya soro dingen segini bana ko bi do dingen kono masse ko bi ta fon masse amru bun abdu wuddi fa no laje ani abu jahali dingen do be akrama ani ma dama lu yu den cugo bela se ga bo wodo fe ka do madina pamna o yoro la yo weleli ke muhammadu kam o membe aw ma fa ni min zara wala bido aljina kono wa ne aljina nege bi mino kanna jona mi do aljina kono bi parce bi fa o kuma na ala kira yayi kuma kan chaira chewo chebe be kamma da parce que chebe ga kuma asobe de ndo amru bun abdu wudi o yoro la sidna ali yayi kuma kan chaira afrika bi ka dongle da aba fa chogodi wala kad buhaytu minan nidaa bi jam'ikum hal min mubarizi ako wakaftu mawaqif al-qirn al-munajizi ako ne amru ibn abdu wudi mbi fe kan korota na mbi fe ka kele de joni bi sey ka bonwe aye yere fok mo chama fo ko no yoro la kuma chara mi sayyidina ali wilila ala kira ko sayyidina ali ma ako ali chambi ka kuma amru ibn abdu wudi do sayyidina ali ko ako ni amru ibn abdu wudi do ako ne fanade ali ibn abi talibi de la chekana sra chekana yila ibi fe ka minge la yini nyuman ta dore ka do ka ke fo tiye ni herate ngana sayyidina ali wilila sayyidina ali ko chugodi لا تعجلن فقد أتاك مجيب صوتك غير عاجزي زونية وبصيرة وصدق منجي كل فائز إني لأرجو أن أقيم عليك نائحة الجنائز من ضربة نجلاء يبكى ذكرها عند الهزاهز ayne dongle mon nunda ako amru bun abdu wudi president dabla che yaka kuma jabi nani man nefle wala ay dongli wuda ka dongli wuda amru bun abdu wudu ko nga cendi fekki fa jona e segi kata
Sayyidina Ali ko an ka don ɲɔgɔn na o donna ɲɔgɔn na cɛ in n'a ka fanga a n'a ka dɔnni a n'a ka kodɔn Sayyidina Ali ye bamuru kɛ ka Amru bun Abdu cɛki a fagara olu bɛɛ kɛra kabako ye minnu kɛra ni kɛlɛ in senfɛ o tuma na ni kɛlɛ ninnu kuma fɔli kɛlɛ nege tɛ kɛlɛ diyaɲɛ tɛ mais ko dɔw de kɛra kɛlɛ ninnu na min bɛ kɛ misaliya ye ka di silamɛw ma anw bɛ silamɛw o la an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an bɛn sababa ma Ala k'an ka mawludu caya kɛrɛnkɛrɛnma fana an bɛ foli min kɛ ka kuma datugu o y'an balima katikaw ye n'o ye Kati Sanabara ye ne yɛrɛ ye yen tali daminɛ depuis 2013 n bamuso kama n'o ye Fatim Bari a n'a cɛ n'o ye Haruna Tarawele ye ninnu ye ne kanu kabini n bɛ fana kalandenya la o ye ko bɛɛ kɛ n ye nka fo ka se bi ma o kanu kelen bɛ yen fo ka se hali o yɔrɔ imamu ne n'u bɛɛ donna ɲɔgɔn na Imam Muhamad Jara an n'a ye mawludu siɲɛ fɔlɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ ani siɲɛ filanan mais ɲinɛn ta in darara donna a kɔrɔ a ma se ka yan sɔrɔ nka a y'a ka ciden bila ka na n'o ye Busira ye a bɛ kɛnɛ kan n'a sera a k'an ka foli fɔ imamu ye o waati kurun kama an bɛ lusura ɲini kɛ a fana fɛ sinon a fana ye maa min ye dɔnnibaa kangaran don alhamdulilayi waati kɔni koronna folikanw don ani an bamuso ɲuman n'o ye Aja Konate n'o ye Morcɔ ye a fana bi ko bɛɛ kɛ an ka kow la an bɛ ale ka kumaw fɔ yan siɲɛ caman ne fa in bila ka na kalanyɔrɔ la ne bɛ san 18 de la o don tile ma 2004 2004 kɔnɔnaw la ni musokɔrɔba in de ye ne ta ka n k'a yɛrɛ den ye a tun bɛ fɛnw ja a wolodenw na ka di ne ma n ko ne siyɔrɔ de tun bɛ labɛn n tɔgɔ la i n'a fɔ kalanden tɛ ne ka finiw bɛ ko u bɛ taa bila paseli yɔrɔ la n b'a dɔn ŋana te ni sukoro bɛ bila ne ka wulili kama giribu musokɔrɔba in hali bi ne ka ko de b'ale bolo a yɛrɛ yɛlɛmɛna Bamakɔ ya bi Ɲamana ATT-bugu la a yɛrɛ bɛ kɛnɛ in kan an b'a fo ka kɛnɛ in organiser maa min b'a ko labɛn kosɛbɛ hali sisan an filɛ ale ka chaise n'a ka fauteuil cɛɲuman ninnu de kan o ye musokɔrɔba in denkɛ n'o ye Amakiri ye an b'a fɔ k'a barikada k'a waleɲuman dɔn baara in kuncɛlen an ye kuma galama ten kun an ye bilasiralikan min sɔrɔ an ka jɛ an k'olu seereya ɲɔgɔn fɛ alhamdulilayi an ye jama wele o nana wele jaabi mais wele in kun kɛra jumɛn ye an ko an ka na Alakira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam an ka na ale ka ɲɛnamaya dɔ fɔ ɲɔgɔn ye a kanu bɛ se ka jiri an na cogo min an bɛ se ka kɛ a kanuba hakikaw ye cogo min Ala ka kɛli la silamɛw ye wele in jaabi ka bɔ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ o jamakulu ka bɔ yɔrɔ janw na i n'a fɔ Alakira ka wele kan ka jaabi cogo min o nisɔndiya fanga bonyana o farifɔni fanga bonyana o la o de la an bɛ Ala fo ka Ala barikada ka Ala deli hali sisan san wɛrɛ ta o ka jan o ka surun Ala k'a jira an na Ala k'an fara yebaw kan an ye balimaw wele balimaw nana kanubaw welela u nana ayiwa wulikajɔ sugu bɛɛ kɛra nin ko in na daga sunɔgɔw bɛɛ bilala a kama a ka se ka dilan ka ɲɛ ala kulli hali baara kuncɛra hɛrɛ fana na an filɛ o kuncɛ yɔrɔ de la ten an bɛ nisɔndiyalen don an bɛ fari fɔnilen don o la an b'a fɔ alhamdulilahi rabbil alamin hali bi Ala ka ni ɲɔgɔnnaw caya silamɛya la nin wazulu ninnu a sigikun tɛ foyi ye fo silamɛw yɛrɛ dama ka ɲɔgɔn dɔn silamɛw ka ɲɔgɔn kanu silamɛw ka se ka Alakira ka lahalaya sidɔn o la silamɛya yɛrɛ dɔn bɛ sɔrɔ o kɔnɔ n'o kɛra Ala ka laɲini ye kisi min ye o kisi bɛna kɛ bɛɛ bɛ se ka taa yɔrɔ ɲuman sɔrɔ n'o ye alijinɛ kɔnɔna ye inshallahu o sababu min y'an kafo o la an b'a la deli ni ɲɔgɔnna caman ni ɲɔgɔnna kɛnɛw Ala k'o caya dugukolo kɔ kan an ka dugu yɛrɛ jamana yɛrɛ dɔnnibaabaw u nana ka bɔ fan bɛɛ o hukumu kɔnɔ Mali yɛrɛ bɛ lahalaya min na gɛlɛyaw ka ca nka mɔgɔw ma nin gɛlɛya ninnu si lajɛ ka déplacement kɛ tiɲɛna o nisɔndiya bonyana an kan kosɛbɛ kosɛbɛ an nisɔndiyalen bɛ bɛɛ de fo ka bɛɛ barika da ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye ya rabbi Ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ lajɛlen ye a bɛɛ laɲini alijinɛ ko min ye Ala ka alijinɛ nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye inshallah o la an bɛ dugawu kɛ Mali yɛrɛ ye Ala ka Mali gɛlɛyaw Ala k'a ban gɛlɛya bɛ mɔgɔw kan bi a gɛlɛya nɔnɛw ka ca 1 ni 2 ni 3 tɛ a ka ca fɔli ma o la Ala de bɛ se ka gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen ban wa a bɛ se ka ban ni sira o sira ye o sira bɛ Alahu Taala yɛrɛ bolo ya rabbi Ala k'an maliden bɛɛ bila Mali dilali sira kan ka se ka Mali dilan ka Mali ɲɛ o la kanuba minnu filɛ ni kanu tɛ ninnu dɔw yeli ya bi a ka gɛlɛ wa alhamdulilahi ne nisɔndiyalen bɛ bɛɛ lajɛlen de fo ala kulli hali an y'a dabɔ min kama a kɛr'o ye o nisɔndiya o kɔni banna waati bɛɛ Alamin an nisɔndiyalen don an farifɔnilen don ka bɛn ni nin mawuluduba in ye mɔgɔ bɔra diɲɛ fantan naani bɛɛ dɔw nana dɔw yɛrɛ nali bɛ samini bɔ dɔw yɛrɛ ka ca n'u ye yɛrɛ ka bɛn ni baara ye ka fara an balimakɛ kan ka ko dilan an bɛ Ala deli Ala ka sijan ni kɛnɛ labanko ɲuman d'an n'a yɛrɛ ma an yɛrɛ nisɔngɔn diyalen don an farifɔnilen don kosɛbɛ wa haza salamu alaikum warahmatullahi taala wa barakatuhu alhamdulillah an bɛ ka kuma fɔ kumanɔ na an ka cɛkɔrɔba dɔgɔkɛ bi yan n'o ye Asedi Yahaya Kɔnta ye cɛkɔrɔba min bɛ n kɔrɔ nin ye o y'ale yɛrɛ ta dɔgɔkɛ ye o ye Musa Kɔnta ye nka caman b'a dɔn ni bɛnkɛ de ye o y'an binakɛ ye
an bɛ ka kuma n'olu ka kuma de ni Ala sɔnna ma Ala k'an bɛn sababa ma laɲini sɔn hɛrɛ ma Ala k'a d'an ma an bɛ sigi yɔrɔ min na an badenkɛ ani an balimakɛ n'o ye a Sheikh Abdurahman Konta ye Khadimu Rasul alhamdulilahi anw de foyi fɔ ni Ala barikada ni Ala waleɲuman dɔn tɛ nakiri ka bɛɛ tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnma faso tɔgɔ la Kɔndala ka bɛɛ tɔgɔ la a bɔra famille min kɔnɔ Abdurahman yɛrɛ bɔra faso min kɔnɔ faso in ye faso barikama ye k'a fɔ anw ye faso in denw ye k'an bɛ kuma faso in kan o tɛ an yɛrɛw laseli an bɔra Magan jamana dɛrɛ ka se nakiri ka jaw kɛ ka na sibilaw kɛ fo ka na se nakiri kɛrɛnkɛrɛnma an yɛrɛw bɔ juru ni an bɔkolo lajɛ ka taa an ka bɔkolo bɛ taa ban Seydina Usmana na fo ka taa se an fa Adama ma an bɛ Ala deli an dɔgɔkɛ nana Bamakɔ yan baara min kɛli kama a nana sigida min na n'o ye Yirimajɔ ye Ala ye yan bɛn a sigiyɔrɔ de ma nka Yirimajɔkaw y'a minɛ cogo siya bɛɛ la o ye bonya siya bɛɛ dɔ k'a ye baara in fɛn o fɛn filɛ senna nin ye n'o ye mawuludu ko ye a y'o min sigi sen ka Yirimajɔ yan an bɛ k'a ye baara o baara la yan an b'a fɔ Yirimajɔkaw de jɔmɛ n'a musaka bɛ ye ale yɛrɛ ta kɔni y'a la ko bonya y'a ta ye a banna a ta ye ko in kɔnɔ a ye ko in sigi sen kan wa Yirimajɔkaw y'a dɛmɛ k'o seko k'a ye ka ko in tɔgɔ a n'a bonya k'a bɛɛ lajɛlen kalifa ale ma nka n'an y'a ta k'a lajɛ a musaka a n'a sɛgɛn a n'a lama Yirimajɔkaw de bɛ ka baara in bɛɛ kɛ ka fara kanukɛlabaw kan nka kɛrɛnkɛrɛnma nakirika bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ bɛɛ yɛrɛ fo ka bɛ barikada Bamakɔ yɛrɛ fantan naani bɛɛ a zikirudala barikamaw a ma nafamaw a dɔnnibaa sɛbɛw a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dugawukala in na o la kɛrɛnkɛrɛnma ne yɛrɛ Abu ne min bɛ ka kuma ne ye Sheikh Abdurahman yɛrɛ baden kɔrɔkɛ fa kelen ba kelen anw cɛ duuru de b'an ba la an kɔrɔkɛ kɔrɔba o bɛ yen ne tugu m'ale la ka Abdurahman tugu ne na ka Shogomani tugu o la ka na Muhamadu tugu Boso tugu o la mana an dɔgɔnin yɛrɛ caman o bɛ yen o caman fana nana ko in na an bɛ Ala deli baro in a sigira hɛrɛ la Ala k'a wuli hɛrɛ la Ala k'a kɛ si ye Ala k'a kɛ kɛnɛya ye Ala k'a kɛ wasa ye Ala k'a kɛ sutura ye yarabi kameraman minnu bɛ ka baara in fana n'u o b'a labɛnko ɲuman na Bamakɔ yan ani minnu yɛrɛ filɛ baara in na yan an bɛ Ala deli sijan ni kɛnɛ Ala k'a di bɛɛ ma Ala ka dɛlɛliw k'an ye yanni san ka yɛlɛma o k'a sɔrɔ an bɔra nin lahala in na k'an bila cogoya min cɛ ka ɲi ka tɛmɛ nin kan Ala k'o kɛ ka Ala kama ni ciba barika ye nin y'a yɛrɛ o badenkɛ kan ye n'o ye Abu Konta ye ka bɔ Nakiri wasalamu aleykum wa rahmatulah. Ala kanu jɔn de Ala kama jɔn don Abdurahman Konta ka b'a nana anw ka sigida la yan a ma foyi yira sigida mɔgɔ la ni Ala ko tɛ kalanbulonba b'a bolo yan a ko bɛɛ ka Ala ko dɔn bɛɛ ka seli suran dɔn a ko bɛɛ ka Ala kira kanu bɛɛ ka sigi Mawuludu kɛnɛ kan o de kɛra Abdurahman ka hakilila ye Abdurahman ɲɔgɔn tɛ yen Abdurahman ye ladiri de silamɛ de don Ala jɔnba de ye Ala Abdurahman ye ne bɛ sera n'an m'o fɔ Ala bɛ jigin na Ala kira bɛ jigin na kabi Ala a nana yan ko bɛɛ de ka taa arijinɛ la barisa a y'o sira de ta k'an sɛgɛrɛ bɛɛ kala kuranɛ na a bɛ musow kala a bɛ cɛw kala tiɲɛ na dan tɛ Abdurahman na an tɛ dan sɔrɔ a la nakiri alimamiba den de don a fa y'a sen bɔ yɔrɔ min a y'i sen da yen nɔ fa y'a bila sira o sira kan a bɛ k'o sira de taama an bɛ dugawu de kɛ Abdurahman ye halisa Ala k'a jidi halisa Ala ko ye Ala k'a jidi a bolo Ala k'a ɲɛ a bolo yarabi Ala ka sini kɛnɛ d'a ma ɲinan y'a san 40 de ye Ala ka san 40 ɲɔgɔn wɛrɛ fara a si kan yarabi yarabana amin. An badenw an y'a fɔ a ye cogo min na kɔrɔfɔ daminɛ la k'a fɔ nin an ye Misabugu ka sanga ni Alakiraba bangeli nisɔndiya yirali ye an karamɔgɔ Abdurahman Konta a bɛ kɛnɛ min sigi ka fara badenw ni kalandenw ni sigiɲɔgɔnw kan min sɔrɔla o kɛnɛ kɔnɔ o de tun ye nin ye k'aw fo ka wale ɲuman dɔ sanga ni waati aw ka ɲamadali la Ala wele minnu kɛra sarakati minnu bɔra Ala k'a kɛ kolosuma ni basigi ye ka don Mali jamana kɔnɔ ni mawludi den yɛrɛ hɔrɔma ye k'a barika don kɛnɛ sigibaw la shukran lakum Ala ka tanga kɔnɔ. Kaira Allah kira yang agaira dare dare Muhammadu yang anemati Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira Allah kira yang agaira dare dare Mamado, Takiyullahi Mamado,